ce soir. Allez, on va bienvenue à tous les téléspectateurs de l'ORTM sur le plateau de Yelebougou à Adana. Aujourd'hui, nous allons vous souhaiter bonne et heureuse année 2015. Donc, bien, on est en émission Douan Bari là. On a VIP Nakera 2014 là-bas, Amno de Keka 2015 au Sandam Nanoé. Ah, putain, à Teka Bachemi Nabi de ça serait pas un couscous où il y aura manque de sauce. Mais quand il y a là, il faut 30 ans, on y a tenu à Kera Mousman Doganya Kumugane. Eh, Améram Negobi, Aya Mousman Dorabe, ni ou le téléphone là, ou Dagunia Follow. Oh, Bide serait venu où ha ibene wala biri ala ka hera ka obla jale 2015 ko na la musomani ngunu plagira amla dambe ni mi o de ala anga VIP ani do amano ko de am perle ngamta VIP karo petit gimadi ala mne ka bega fini kelengelen chwe na ma minga glegi chwe abe doka samarata ou abe doka fulanta ay bere ka kelengelen ta ango live folo yele bugu habla adana allo ala ah ah jamlatu problème foi ta la ay me ta ke salon ta no re ni donu te bore ikelendro aw nera kuma ka tanya gen la sango men ko samba aw jole men niveau jumana ah finance da dak ay ala kama sa ni to ni kana bonyina de salo yole ke na che war berete ngunyina ah OK d'accord à tout à l'heure men ko sangana jaminatu Bébé plaqué fonné. Nen tratola de ça, faut faire. Zemble. Even nga sentringa karbatamna. Ni boga janare. Otadore fo yugu. Betabe. Mo be kayiri après mo apprenti ka marbare pour sembo. Kanan ni pulo. Ni pas gira bal. Papa la taka traje beta mo après exemple toi il be mo jira bate. C'est pas ça. Après moi il y a qu'à faire non il y a carré nen tagatadi ante mo la me et zemble nga fesi nani nga fesi zemble eta do ko bugo kana ta do ngoro la ibe kan nani nga fesi ko sigile me ka mo kono yoro ina na nani nga fesi ne tiga versi e ga versi numéro me iga versi numéro foke zemble nga fesi ne tita iba numéro de fo la ma vérifier no de do zemble numéro te fesi la numéro bala ben sample pontir e ga versi pontir me a fo lo ni bossa et les gars pantalon tu ne connais ma plaque moi je vais sortir yele bugu habla adana aywa nimu petit gima nama wule ko zeble aya frela maoma ni donde angoni bi ambe samesame la parce que san yele mana donc ambe am balma bela jalen fo ambe nana aidra fo nana khalil kabo Paris avec Aubervilliers amé jinabu dike fo kabo grigny ambe Amerique nan duna amta fo New York amta Manhattan ambe ma dusu fo anaka mogo bela jale 15e na o tebelen ko ambe maram wage fo ale fana avec Amerique ani dogomani jabate no Safi jabate re koromso afana avec Amerique yenno anga foli be ni bela jale ambe yele bugu de la bla adana awa sangoni amna tananga imorisue afala o de secrétaire ayi no ale adonge to ko mainde o bolengo jeli Musa Kuyate atete junior anaka panu ala o fana bolengo Youssouf Keita petit gima numéro 1 padam pam pam anga imorisue la yele bugu habla adana non dergay parma yes ni fonne Ansu te be bana ko folo no mali folo tana ku ma ko wakele u ta tourna feke ni mo kele ne ay dugutigi dum de la mo ro ba mo ba do dugutigi de la bo ro be ta tourna ngeni mo dengele drone nso ro ba be maya mu la ko ba ka ja nu kla ro be mo bo ka di ba ka ja ta mo ko wa je ni ma ci wara me no abo ta ba di seruma
cɛ don dɔ la an ni arabu de bɛnnen filɛ bɔlɔntan banna bɛɛ b'a dɔn ko fɛn tɛ kɔni bɛ bɔlɔntan na n'i kɛra dɔrɔn i tɔɲɔgɔnkɛ kunbɛn dɔrɔn i b'i ka tilekini bɔ dɔrɔn k'a d'a ma basala de ko k'a bɛ tileki bɔ fo k'a di arabukɛ ma cɛ dugutigi de y'a gosi ka sɔrɔ basala bugu bɔ dugutigi bolo ka na basala e bɛ fɛ ka mun de kɛ maaw ni kelen dɔrɔn de bɛ bolo k'i b'o di ne y'a di n'i ko tɛ siɲɛ wɛrɛ i kan kɔrɔ bɛ se o t'a bannen dɛ wa i bɛ taa ba ka da sɔrɔ ɲɛ a tigɛra fɔ mali kɔnɔ dɔrɔn Yɛlɛbugu habla adana. Merci, ça fait plaisir. Je me rappelle, le chien follow quand il basé en de Oumar Demba fait. Avec un bel ali chien follow quand basé en de Akadié quand bon mot qui. Donc les gars qui on a tout blanc dans les pour la carré kono. C'est vrai marié no mais on peut faire qu'à fraude que doni. Grand frère de Yela là, et pendant de la goga. Ado ne pour donner le carré kono ne be to mala rondo ne ndendo sina ka pente. Moi mangé to ko Fatima. Moi ça va. Mais quand denga nga basé na de pour nga élégance nga beauté là. Mais en fait, généralement, il y a un sourd qui fait le follow me, il y a un téléphone numéro. Et comment on téléphone pas là? Alors, quand il y a Viber, comme un cybercafé là. Mais généralement, 31 décembre, on a sur le droit. Parce que généralement, les femmes, elles sont rapides dans la vie courante. Où est Tani? Où est Tromatani? Mais les 31, c'est là où est Tromatani? Alors, nous nous connaissons. Eh Allah, jom na nika meshi sangaja sa Allah. Jom na nika finin kalangaja Allah. Salon 31 je me rappelle. Salon 31 fara ko be na ko musuka bo nga kerena. Ne terga do be ko lamine. Ale ko kere chef ay fambe ke mangay. Ko ale ni ko do be bo sari mo ko sto ma boni mi. 32 jours trop dernier accident avec Aseka. Bon ale ko fini sanga di tellement est obligé là ka kala ka du ko parage de mo. Ay ke ngat gawi. Ko nu sera dine karo la kana aka aklisigi akana girin ka yere yira mo la bo bela ka go bora donc sera dine karo la ron dron aya sigi wakati na dini sigi ba kana fe u ye bela ni kala do dini sera ka wuro ayo na atre ma ka to la sigi ko kisi ko mi kara kali ma ko kana donga o ko ali bawani ko ni kara ali bawani kara le bisi abe ko kala ma dron una la dumuni sigiro deni klara dumuni no do deni sira ka wuli do ki tiga ko do Burama abarka Khalifa abarka Husseini abarka et merci et bonne fête à vous. Yɛlɛbugu habla adana. Côté débat non plaisir Yɛlɛbugu kɔrɔ de min ka da o bɛ kaw ye aw de la ka ne tɛ débat la dege la. Boni te deba kumia sabile joko atara bia ada tadaba ame do ka baba ba chana bo so bela jalanya ala ka prokoto yala boko ko be flana ala ka tanya baya yala boko tanya ala ka tanya mama tanya ala ka tanya ala ka jara prokoto ala ka je talo sika so ko monena ka tanda tro pa so ko monena ka she so ka ko la te ko baba do ko jo meni daka boni ki makorba fana kumia sita ay te gere ba fo fantani Waniki ma fana biasa dulu abis ngajar mana gitu. Ya, udah betul. Apa tu ya? Saya sangat tinggal lah kalau medisi. Lah kalau balik, ali balik kan setelah kan kira-kira macamnya balik kau nak beli mana? Ni kau nak beli mana? Nabi sini ni misalnya tu nak pokok gimana ni mula tak. Terus lagi tak lagi ni kita mula beli apa pokok kemana baca itu kalau apa apa. Lah alhamdulillah baca. Aku mana nasir Allah sanem tak. Yɛlɛbugu habla adana. Ni nga ngai Maurice sisa an bɛna don ko man show ayi n'o kɔni a kɛra VIP show de Bayema kɔnɔ ayi a don Fali Ipupa ka original comment Ipupa décape la merveille o tɛmɛlen kɔ n ye min f'i ye maaw n'u denw nana VIP kɛyɔrɔ n y'u bila Bɛladɔn na n bɛ dɔ den kɔkɔri nin don Bɛladɔn fana bɔlen an ye artiste ba dɔ invité n'o ye Sira Kuyate o ka dɔnkili kuranin ko n kɔ ye n dimina an ka comment show lajɛ. Rigoler, ça va tuer.
comment? Maman fait. Oh, tu es pleine? Oui, Tu es là avec maman ou papa? maman. Et papa, il est où? En voyage? Au bureau. Une fois qu'il fait un bureau là. Ah non, il m'a. Donc maman, pourquoi il m'a dit? Ah, c'est ça, t'es au moins. Là, avec moi, il m'a dit faire soutra là. Il y a un bien malade qui soutra. Wallahi, que Dieu te bénisse. Non, Abou. Voilà. Voilà, il est premier. Ah, tout ça n'est pas musulman. Ah, ala ne comment musulman. Kono ba de. Voilà. Voilà. Voilà, wallahi ne terge gaina. Non. Bon, voilà, habla. Merci, voilà. Il est beaucoup, habla Adana. Ay ni mo kuma shoye ay sisa amna tananga sketchy biscuity obe caporal naka la kuru de ga nindo amano ko ya caporal ke naka la kuru parce que la kuru dok me o to ko yaro boge ni maula le nindo bay makono nga yaro ko sketchy la yele buku abla adana Yaro!
Oh Yaro, c'est toi le nouveau recrue. Tu vas pas, Garou. Yaro, toi tu as fait combien de guerres? Moi j'ai fait guerre de Tigasso, j'ai fait guerre de Tumia. Moi j'ai terminé mon guerre à Bamako Marie. Mais pour travailler dans le coin de Beke, Urugo Canada Uru. Garou. Caporal, je suis au garde-vous. C'est vous serez reconnu sous le nom Sofar Sogo, numéro matricule 11AM 18494. Je suis dans les bataillons numéro D, porte numéro D, lit numéro D, matelas numéro D, sang numéro D, drap numéro D. Caporal, regarde-moi derrière si c'est bien braillé. Oui, c'est bien braillé, mais il faut serrer un peu tes fesses pour que le vent ne sorte pas. Tu as de l'avenir. Soldat! Oui, caporal. Pourquoi tu es en retard? C'est le Dougousédia qui m'a attrapé. Pourquoi? J'ai accouché à 4h du matin. Un soldat? Oui. Tu es un militaire? Caporal, dans le mot militaire, on a le mille et la terre. Donc un militaire, c'est quelqu'un qui cultive le mille sous la terre. Yaro! Yaro! Si la ville est cultivée? Moi je mange. Soldat? Oui, caporal. Chef, comment dirais-je? Conjugue-moi le verbe aller. Le verbe aller? Oui. Eh, caporal. Voilà, ni maintenant que le verbe il y a bel et bien dit verbe aller. Au présent ou bien au futur? Au présent, bien sûr. Je pars. Soldat! Oui. Tiens. À demain. Yaro! Le président de tous les musulmans en Afrique, c'est qui? Monsieur le caporal, on est encore des français, donc on va donner. Le président des premiers musulmans, je vais me laisser dans la Gire. Yaro, c'est qui? Son latéral, Ibrahim Boubacar Keita, Inch'Allah. Yaro, tu es extraordinaire. Je dis bien, tu es extraordinaire. Monsieur le caporal. Mais toi, tu es bête, oui? Au courant. Yaro, qui est tes foyers? Il dit que l'armée n'était qu'à faire. Après, monsieur le caporal, je n'aime pas ça. Ça va pas chez toi? Non, mais ça va pas chez toi. Je vais te foutre là tout de suite. Moi, je vais te foutre droit là. Là, tes soldats et les soldats, oui. Toi, même, tu es caporal et tu es prêné. Et puis tu es radieux. Qui est là, Mesdames et messieurs. Yelebugu Adana. Awa mbado ama au bela jelen fo mama kumeka Yelebugu lajɛ ni wagati la sisan kɔni an bɛna a kuncɛ ni min ye o de y'an ka yala ni yala ma nɔgɔya dɛ parce que cɛkɔrɔba non ne y'a ɲɛfɔ n bɛna jaba sisan kɔni a bɛ kinexiw bɔ ka ɲɛdaw jɔsili daminɛ maa minnu ma dumuni kɛ a ye commencé ka dumuni kɛ a bi yala me dafiye ne ma bala ko tabini ka klana me da ni ngani de mama ti proya te propanya ani maga ni de na sa me de sa oho ni gara garete fola wa flarali fola da fola oho ay ma ko de wala oho voilà
Voilà,